Rajim bismillahirrahmanirrahim ama Allah fo kala barkada ala mi bi don sanu nan yirana an ka jɛmu kamin be na be fo ma la voix de la religion an be Mali kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an b'an ka Seku ba fo Seku Lasɛnɛ Kani depuis Segu an ka foli b'a ka denbaya ye mɔgɔ min b'an bolo bi o ye a ka mugadam ye ni o bɛ wele Imam Mugadam Idrissa Dambele o de b'an bolo bi an o de bɛna masala Imam assalamu alaikum. Foli kɔfɛ imam foli diyara an ye an b'i yɛrɛ fo k'i barikada k'i ka musow fo muso fila de bɛ imam bolo an ka foli du fila bɛɛ donc maintenant an bɛ na an ka émission fɔlɔ la an nana muso ni cɛw ka hakɛw fɔ mais bi émission kɛrɛnkɛrɛnnen don musow ka hakɛ cɛ yɔrɔ musow ka hakɛ cɛw yɔrɔ parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ caman ye ɲininkali k'an na ko an bɛ to ka kuma cɛw dɔrɔn de ka hakɛ ka muso fan fɛ mais bi émission an bɛna kuma muso de ka hakɛ min bɛ cɛw yɔrɔ imam n'i bɛ se k'i da don o la k'o walawala an ye an yɛrɛ ka diinɛw bɛ mun de fɔ diinɛw bɛ mun de yira k'a fɔ ko cɛw ka musow ka hakɛ cɛw yɔrɔ la i bɛna i da don olu la k'olu walawala an ye n'o bɔra yen question b'an bolo an bɛna question min tingɛ i la. ok a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نورهم ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أم بتغنيني الله سبحانه وتعالى في كبشتنا تورما أمي ألفو كألا ولن يمدون ألمي بيسيجي يرانين أولا كبين لسات 12 mois 2024 أمي ألفو كألا بركادا نينغالي أجاري أبويناما nibina ke anga sigida filana yi anga kuma furu hakeka anga sigida folo an kuma na ceka hake musoka wa kuma kono nana anya yira ka fo ngo furu kono nana ngo ceka hake de fanga ka bon kosobe ka teme musoka me sharia yi hake tantan de di bema ceka hake yi tanyi musoka inafo sigida temeni anyo fo chogomena wa muso yɛrɛ fana ka dura min b'a cɛ fana kan n'a bɛ fɔ a ma ko hakɛ o fana ye hakɛ tan ye donc ala y'i bɛɛ bila baara la ko bɛɛ k'i ka devoir kɛ lahara a bi bɛɛ ɲininka i y'i ka devoir kɛ wa walima i m'a kɛ donc alhamdulilayi diinɛ hukumu kɔnɔna na furu yɛrɛ choisissement fɔlɔ o sirinin bɛ ala ɲɛsiranya kan furu ɲɔgɔnma filaw ka sira ala ɲɛ ka ala bonya ni ka ala gasi sigi cɛ ka sira ala ɲɛ k'a dɔn k'a fɔ ko muso min b'a bolo a m'a minɛ jɔnya la wa a ka jɔn tɛ wa a ma d'a ma jɔnya la wa cɛ k'a bila kun na a bɛ muso tɔɲɔ o tɔɲɔ min kɛ o ye ala sɔsɔ de ye cɛ o cɛ n'i ka baara kɛra ka muso tɔɲɔ de ye i k'a dɔn k'a fɔ o ye alaw taala sɔsɔ de ye wa n'i ye muso fana n'i y'a nɛgɛ k'a nisɔndiya ni k'a bɛrɛ bɛn i k'a dɔn k'a fɔ alaw taala a bɛ baraji d'i ma o baara in kɔnɔna na donc o de y'a kɛ diinɛ ye hakɛ tantan di an bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i ta kɛ muso k'a wasa don a t'a la i n'a fɔ cɛ yɛrɛ fana k'a wasa don a t'a la cogo min na diinɛ de nana ka na dan yira bɛɛ la walasa sigi bɛ se ka kɛ nɔgɔya kan cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya kan mais bi anw caman bɛ yen an fana mako t'a la cɛ caman bɛ yen cɛ min b'a ka devoir dɔn k'a fɔ ko diinɛ kɔnɔna na n kan ka nin kɛ laharala bɛna ɲininka nin de la n muso ɲɛna o n muso ma ɲɛ o o ye garizɛgɛ de ye e ka devoir ye mun ye ka kɛ i muso ye parce que i bɛ fɛn o fɛn kɛ i muso ye i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ k'a kɛ ala labato de la o de y'a to an bɛna an da don hakɛ tan in fɔlɔ laban ni ka sɔrɔ n'an tilala hakɛ tan in fɔli la an bɛ sɔrɔ ka kuma ninnu ta kelen kelen ni k'o développer
sariya ye hakɛ fɔlɔ min di muso ma a cɛ kan o de y'a ye ko cɛ i ka fɔlɔ ka sigiyɔrɔ ɲini i muso ye i seko dama yira la. donc a b'a ye k'a fɔ sariya ye o hakɛ fɔlɔ sariya y'o imposer cɛ kan. donc cɛ fɔlɔ de bi sigiyɔrɔ ɲini a muso ye wa ko cɛ ka sigiyɔrɔ in fana ɲini a seko dama yira de la parce que sariya ti doni da maa si kunna i ti se doni min kɔrɔ. donc ko i ka sigiyɔrɔ ɲini muso ye i seko dama yira la wa ko muso fana ka jɛ ni o ye. ni cɛ se de ye ka villa jɔ k'a di muso ma o yi cɛ se ye. ni cɛ se de ye ka étage yɛrɛ jɔ k'a di muso ma o yi cɛ se ye. wa ni cɛ yɛrɛ fana se de ye ka so ta location na k'a muso bila kɔnɔ o yi cɛ se de ye. wa ni cɛ yɛrɛ fana se de ye ka bɔgɔso jɔ ka muso bila kɔnɔ o yi cɛ se de ye. donc sariya ko muso fana ka jɛ n'a ye parce que sariya ko cɛ ka sigiyɔrɔ di a muso ma a seko dama yira o ye muso ka hakɛ fɔlɔ ye a cɛ kan. muso ka hakɛ filanan a cɛ kan sariya fana ko o ma ko cɛ ka muso la dumuni a seko dama yira la parce que ala y'o fɔ an ye la yukallifu llahu nafsan illa usaha. ala ko ale ti doni da ni si kunna i ti se doni min kɔrɔ fiyewu. donc cɛ ka muso dumuni a seko dama yira la. i se mana kɛ fɛn o fɛn de ye sa ni ala y'o nɔgɔya e ye ko i ka i muso la balo o la i seko dama yira la. muso ka hakɛ sabanan o de ye ko cɛ ka muso fɛrɛ bɔ a seko dama yira la. y'a ye sariya fana ye seko dama yira sariya ye o de fɔ nin yɔrɔ masina na. muso ka hakɛ naaninan a cɛ kan ko sariya fana ko cɛ ka a muso furakɛ a seko dama yira kan. cɛ ka muso furakɛ a seko dama yira kan. muso ka hakɛ duurunan a cɛ kan o de ye i k'a kala a ka diinɛ na. i k'i muso kalan a ka diinɛ na o ye muso ka hakɛ duurunan ye a cɛ kan. muso ka hakɛ wɔɔrɔnan ko i kana bila fɛn na fɛn min ni o se t'a ye. nin yɔrɔnin walawala dɔɔni bɛ nin yɔrɔ laban yanni an ka ban kuma kɔnɔna na. muso ka hakɛ wɔɔrɔnan ko kana bila fɛn na fɛn min se t'a ye. i b'a ye cɛ dɔw bɛ yen olu mana bɔ dugu kɔnɔ ka na o bɛ n'o sigi. i bɛ taa sɔrɔ muso i b'a sɔrɔ a bɛ baaramisɛnninw na a ma tila gabugu baaramisɛnninw na a bɛ tila k'i n'i sigi ko fo muso ka ji bɔ ka di ale sigilen ma. k'a sɔrɔ sariya ye sɔn nɔgɔya dɔ kɛ an ye o yɔrɔ la ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. ni nana muso bolo degulen sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn a degulen don sariya fana ko e yɛrɛ fana ma i k'a dɛmɛ. ni e se ye ka denmisɛnninw de minɛ k'o ko ye denmisɛnninw minɛ k'o ko a tɛ foyi tiɲɛ. sariya y'o de fɔ ni baara ka ca a bolo a dɛmɛ. ni e yɛrɛ se de ye n'i y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛgɛn ko la i fana ka yɔrɔ jɔsi. sariya y'an bila ninnu de la walasa an ka sigi ka kɛ ni bɛn ani kanu ani hinɛ ani makari ye. o de y'a to sariya ko n'i bɛ kuma i muso fɛ kuma a fɛ ni kanu ye kana pɛrɛ a kan ayi kuma a fɛ ni bonya ye kuma a fɛ ni ladamu ye. ale jɛra a fa kɔ ka jɛ a ba kɔ ka jɛ o ka kabila fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ a ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ye a ka konuw diya la. n'a y'a sɔrɔ i ka muso ye fimani de ye to k'a wele a dancogo da o de ka di muso ye. a fɔ fimani o a kɛ to i ka nin fɛn in ta ka di yan. y'a ye o ye bonya kuma de ye o t'i yɛrɛ dɔgɔya ye. mais cɛ fana dɔw bɛ yen olu tɛ sɔn o ma olu b'a fɔ ko n'i y'o kɛ dɔrɔn ko i bɛ ka muso ɲɛ don i yɛrɛ la o tɛ. o tɛ to ka n'a ni jɛman yɛrɛ don a fɔ a ye n ka jɛmani o a kɛ to i ka nin di yan to ka apprécier a ka baaraw la o de ka di muso ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. mais kana lagosi kana dɔgɔya kana buruja jama na. ni muso ye fɛn min kɛ la n'a ma bɛn sariya b'i diyagoya don i b'a sigi kelen a kelen i b'a fɔ a ye don nɔgɔya kɔnɔ bonya kɔnɔ. a karisa
e bi ka nin min kɛ ne la est-ce i b'a dɔn i ti k'a kɛ ne la koyi i bi k'a kɛ Ala de la ne kɔni bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn i jija i ka tuubi i ka segin kɔ ne ti fɛ Ala k'i minɛ i ka nin ko kɛta ninnu ma n'i mana nin fɔ ni o ni ye ten bonya kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔ wallahi i b'a ye o tigilamɔgɔ a ti sigi o ko kan bilen tuguni o de y'a to an ko diinɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa alakira de la sallallahu alayhi wa sallam a fɔra ko alakira jogo kun ye kuranna de ye wa kira y'a ka mara kɛ ni mara cogo min ye o de ɲinini bɛ diinɛ cɛ bɛɛ fɛ o de ɲinini bɛ silamɛ cɛ fɛ kira kun bɛ kuma musow fɛ cogo di kira kun bɛ baro kɛ n'a musow ye cogo di kira kun bɛ kulonkɛ kɛ n'a musow ye cogo di wa o de ɲinini bɛ an bɛɛ fɛ ko an k'o de ɲini k'o dɔn n'an y'o ɲini k'o dɔn i b'a ye sigi bɛ kɛ nɔgɔya kan sigi tɛ kɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ kan a tɛ kɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ kan donc muso ka hakɛ 7 a cɛ kan o de ye ko i ka a baara ɲumanya o kɔrɔ b'a yira o kuma in bɛ boli fɛn min kan o ye dilan de ye i y'a ye ko i k'i jija i ka nimisi wasa o yɔrɔ la kosɛbɛ sariya ye o de jagoya ni k'a ɲini an fɛ kosɛbɛ a faamuna o ye muso ka hakɛ 7 ye a cɛ kan muso ka hakɛ 8 a furu cɛ kan o de ye ko muso in i ka a balimaw fana kɛ i balimaw ye i ka muso ba i k'a kɛ i ba ye muso fa i k'a kɛ i fa ye muso balimakɛw i k'a kɛ i balimaw ye o ye muso ka hakɛ ye a cɛ kan ni cɛ kan ka a janto a la wa muso ka hakɛ 9 a cɛ kan o de ye ko i seli o seli i ka duwawu k'a ye i b'a ye cɛ caman bɛ yen fɛn min bɛ anw jɛ bi kosɛbɛ o ye sabali ani muɲu de i b'a sɔrɔ cɛw ka teli fo ka tɛmɛ kosɛbɛ i y'a ye k'a sɔrɔ furu yɛrɛ la côté 2 bɛɛ de bɛ sabali muso bolofa bi an balakaw ta la o ye tiɲɛ ye mais a fɔra ko muso i n'a fɔ an faw ani an baw olu b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ani an bɛ nin ta alakira ka kumakan na muso n'i y'a bila i kɔfɛ a bɛ tiɲɛni kɛ n'i y'a bila i ɲɛfɛ a bɛ tiɲɛni kɛ donc i b'a bila i kɛrɛ de la ni ka to k'a bilasira muso tɛ mara ni fanga ye muso tɛ mara ni wari ye muso bɛ mara ni hakili de ye i n'a fɔ denyɛrɛnin bɛ mara cogo min na muso yɛrɛ fana bɛ mara ten nɔ parce que olu yɛrɛ dancogo de ye o ye donc i b'a ye k'a fɔ sariya bɛ fɛn min ɲini cɛ fɛ jogo dɔ bɛ yen n'a b'i muso la n'a tɛ ka bɛn i ma i b'a sigi i b'a ɲɛfɔ a ye et puis i seli o seli i bɛ duwawu k'a ye n'i ye duwawu k'a ye ala de ye yɛlɛma masa ye dusukun bɛ ala de bolo mais n'i ye ko bɔ ala de bolo k'a bila i yɛrɛ bolo i b'a ye baara bɛ gɛlɛya sigi bɛ kɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ye donc a bɛ ɲini cɛ fana fɛ ka sabali muso kɔrɔ a fɔra ko cɛ de ye cɛ ɲuman de ye silamɛ cɛ ɲuman o de ye i y'i jogo jugu min dɔn i muso la ni k'a dɛmɛ ka se ka jogo jugu in bɔ a la o ye muso ka devoir o ye muso ka hakɛ de ye cɛ kan e b'a dɔn k'a fɔ jogo jugu min b'a la dɛ ko i k'a dɛmɛ k'i cɛsiri ka na décourager ka na saliya ka n'i yɛrɛ bonya o ma wa ka n'i yɛrɛ fisaya o ma ka n'a fɔ ko tan t'i bolo o baara ma i yɛrɛ k'i wuli ka jɔ fo i muso ka kɛ i sago ye k'a sɔrɔ i m'a bugɔ k'a sɔrɔ i m'a nɛni k'a sɔrɔ i ma kojugu foyi ta k'a sɛgɛ dɛ i y'a kɛ ni bonya ye k'a kɛ ni nɛgɛni ye o misaliya ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen seli ka gɛlɛn o ma i y'a faamu muso dɔw bɛ yen seli ka gɛlɛn o ma ni ala ye garijɛgɛ don o muso qualité la bon e dun filɛ e ka seli ko ka bon kosɛbɛ bon est ce que n'i y'a jagoya aw bɛ bɛn yan kira sallallahu alayhi wa sallam a y'an kalan politigiw de la o politigi dɔ ye jumɛn ye ko i ka muso in yɛrɛ ɲini k'a dɔn mun de bɛ yen n'a ka fɛn jumɛn bɛ yen n'o ka di muso in ye n'i y'a dɔn k'a fɔ exemple n'i y'a dɔn k'a fɔ ko Gesner de ka d'a ye i b'a fɔ a ye ko bon karisa n'i sera ka tile 40 seli ne bɛ Gesner san ka d'i ma i b'a nɛgɛ k'a bila o la n'i wulila fajiri seli la i k'a kunu aw ka seli ɲɔgɔn fɛ
n'aw tilala seli la a k'a da seli fana n'o y'a sɔrɔ i bi baara yɔrɔ la ni seli heure sera n'i bɛna seli a wele téléphone na a fɔ karisa a seli heure sera dɛ wuli i ka seli o kuma fɔ ni bonya ye k'a fɔ ni nɔgɔya ye i k'a nɛgɛ i y'a faamu i k'a nɛgɛ ten a b'a daminɛ parfois a b'a daminɛ ni gestionnaire ko nata ye mais tagalenya fɛ dɛ ala yɛrɛ de bɛna kanu bila a dusukun na k'a sababu kɛ e ka cɛsiri ye k'a sababu kɛ e ka muɲu ye k'a sababu kɛ i ka sabali ye mais n'i ye ko imposer mɔgɔ ka tile kelen tile fila semaine kelen kalo kelen o ti bɛn sariya la dɛ cɛ o cɛ ka baara y'o ye o ye tiɲɛnikɛla de mɔgɔ a bɛ fɔ muso ka muɲu cogo min na a bɛ fɔ cɛ yɛrɛ fana ka muɲu ta wa cɛ de ye dilannikɛla ye n'i ko i ye muso ta i ye muso n'a ka ko bɛɛ de ta fo i k'o de dɔn i ye muso n'a ka a b'i hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na i ye muso n'a ka hakili dɔgɔya ta ko i k'a dɛmɛ o la i ye muso n'a ka bana ta i y'a n'a ka kɛnɛya ta i y'a ka fɛn bɛɛ de ta donc e ye mɔgɔ min n'a ka fɛn bɛɛ ta o minɛn man ka porokoto i bolo n'i y'o minɛn porokoto n'i ye i bolo dɔrɔn e de saliya la walima a nege bɔra i la bon diinɛ donna o ti bɛn diinɛ ye ala ta de ye ne nin dungan tɛ e nin dungan tɛ wa muso nin dungan tɛ ala ta don kira ta don donc sariya ye fɛn mun ɲini an fɛ n'an y'o ɲini k'o dɔn i b'a ye an bɛ lafiya an ka sigi la mais cɛ caman bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la nin yɔrɔ b'olu jɛ nin yɔrɔ b'o jɛ dɛ o misaliya dɔ n terikɛ dɔ delila ka a baro bɔ n ye n bɛ o misaliya fɔ ka tɛmɛ n terikɛ in ko ale voisin dɔ de bɛ yen cɛ in ye chauffeur de ye a muso ani den fitinin kelen de b'o bolo bon i b'a dɔn donba don ninnu na an fɛ yan bɛɛ b'i jija ka se ka plan spécial dɔ tobi i fɛ yen bon chauffeur kɛ in waati min na a bɛ chômage la a tɛ baara la a muso bɛ to k'a ye sɔgɔma n'a wulila a bɛ taa fari mugan la ani buru mugan la de sa est-ce que y'a faamu donc a kɛra muso kɔnɔ ko fari de ka di cɛ ye ja ale cɛ ka fari dun ye dɛsɛ de ye parce que n'i wulila sɔgɔma ni dɔrɔmɛ 40 ye e dun b'a dɔn tile tɔ ka jan mais e mago bɛ fɛn giriman na min bɛ se k'i giriya dɔɔni k'i ka journée nɔgɔya i bolo dɔɔni donc ko ja cɛ bɛ fari sa o de kama mais muso fana nin donba don in de la ko cɛ filɛ nin ye dɛ ka 600 di a n'a muso fila ma ko a ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ tobi bon ko muso y'a ye tuma bɛɛ cɛ bɛ fari de san ka dun muso fana ye ala minɛ nin donba don ka taa fari fana san k'o dilan k'o bila cɛ ye a t'a dɔn i y'a ye donc ko cɛ nani ale yɛrɛ fɛ ko muso a ye min miiri a nana sɔrɔ o tɛ donc a bɛ fɛ ka kɛlɛ de kɛ sisan donc a bɛna kɛlɛ kɛ cogo di fo ka prétexte dɔ ɲini donc k'a fana ko a muso ma k'ale tɛ se ka fari dun ni situlu t'a la donc kɔrɔ b'a jira sisan sufɛ situlu bɛ bɔ ni situlu ɲinina n'o ma sɔrɔ sisan a bɛ n'o kɛ a kɛlɛkɛkun de ye ka kɛlɛ kɛ bon ko ala y'a kɛ muso fana y'a voisin muso ɲininka ko ko situlu dɔ bɛ sɔrɔ a fɛ yan ko situlu bɛ yen donc o ye situlu dɔɔni di muso ma k'a ma kɛlɛkɛyɔrɔ sɔrɔ mais k'a ko a muso ma ko n'o ye fari tobi ale fɛ yan bilen dɔrɔn k'o bɛ taa ka bɔ ale fɛ yan mais k'a ye o yɔrɔ ye fili de ye o i muso fɛn min ka d'a ye fɛn min ka di i ye dɛ n'i wulila sɔgɔma o fɔ a ye mais ni bɛɛ bɛ cɛ dɔw tɔɔrɔ ni furumuso y'o ɲininka ka mun tobi ye ni furumuso y'o ɲininka ka nan jumɛn tobi ye o b'o tɔɔrɔ ni furumuso y'a ɲininka ka daraka jumɛn dilan i ye o b'o tɔɔrɔ k'a sɔrɔ a man k'i tɔɔrɔ a nakun ye e de ye wa e de kan k'a bilasira k'i ka diɲɛ konuw yira a la k'a kala i ka diɲɛ konuw na mais ne dusu teliyara o ma e ma se ka sabali k'o fɔ a ye a tɔ bɛ kɛ mun ye a tɔ bɛ kɛ fitina de ye ni fitina nana jɔn y'a provoqué e de y'a provoqué o de y'a kɛ a fɔra ko cɛ ka faamu o de ka bon ka tɛmɛ muso kan wa muso ye ka marafɛn de ye e man ka dɛsɛ i ka marafɛn na wa i man ka sɔn a ka tila i la ayi
kuma bɛɛ e kan ka se i ka marafɛn de la sariya ye min ɲini an fɛ o y'o ye muso ka hakɛ kɔnɔ 10 o de ye muso ka hakɛ 10 o ye mun ye sariya ye mun fɔ an ye o yɔrɔ la o de ye sisan ko cɛ fana i k'i jija i ka muso mara ni jogo ɲumanya ye ka na i muso to a yɛrɛ ma i ka mara ni jogo ɲumanya ye ka n'a to a yɛrɛ ma parce que i ka marafɛn don i ka mara ni diinɛ hokumu ye parce que i b'a dɔn ka fɔ i bi waati min na i muso ye waati min kɛ i kun Ala b'i ɲininka a la alikiyama jɔ don donc i bi baara kɛ ni Ala ka droit ye pour que sigi ka nɔgɔya aw fila bɛɛ bolo n'i ye muso mara ni jogo ɲumanya ye ni ka muso kala a ka diinɛ na muso fana de bɛna e denw mara muso de fana bɛna e ka du mara i kɔfɛ yan a kɛra i bɔra ka taa baara yɔrɔ o a kɛra i taara voyage la de o muso de bɛna janto i ka du la wa muso min bɛna janto i ka du la yin dɛ donc a bɛ ɲini i fɛ i ka o hakilila ɲini k'a dɔn k'a kunkilenna ɲini k'a dɔn mun ka da ye mun ma da ye n'i y'o ɲini k'o dɔn sariya b'a ɲini i fɛ a labaarali bɛ nɔgɔya i bolo mais n'e ma muso ɲini k'a dɔn i b'a ye muso labaarali a bɛ gɛlɛya i bolo cɛ caman bɛ yen a b'olu kɔnɔ ni étage jɔ ka taa muso bila kɔnɔ comme objet mais i b'a sɔrɔ baro t'a n'a muso cɛ degun yɛrɛ min bɛ an ka furu kɔnɔ bi kosɛbɛ o de ye nin yɔrɔ ye manque de communication cɛ tɛ baro kɛ ni muso ye muso yɛrɛ fana tɛ baro kɛ ni cɛ ye cɛ bɛ na ka bɔ baara yɔrɔ ko tan t'a bolo hali dimanche kelen cɛ tɛ se k'o di a muso ma so semaine bɛɛ ale occupélen don kalo bɛɛ ale occupélen don san bɛɛ tan t'ale bolo muso kɔni bi so kɔnɔ n y'a bila villa kɔnɔ n bɛ nasɔngɔ d'a ma n ye nin bɛɛ d'a ma a b'olu kɔnɔ k'o de ye muso mara cogo ye la o tɛ muso mara cogo dɔrɔn ye dɛ o ye matériel de ye mais muso mago bɛ e de la n'o tɛ ni soko de don soko t'a la o a bɔra faso la so bɛ yen o tɛ yan wala donc a nakun ye e de ye temps dɔ di muso ma semaine kɔnɔ hali n'a kɛra dimanche ni kelen ye walima samedi ni kelen ka n'i yɛrɛ fisaya o ma ka n'i yɛrɛ occuper o ma i muso tɛgɛ minɛ aw ka taa sampa la a minɛ aw ka taa yaala i jija i ka to ka kadoniw k'a ye o de bi kanu kɔrɔkɔrɔya muso dusukun na Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an kalan ni de la i b'a dɔn kuma dɔ la i ka misali la i ka babini 100 ta kelen san ka n'a di i muso ma a di cogo o ka diya ye ka tɛmɛ a fa ye $1,000,000 d'a ma kan wallahi e ka a furu cɛ ka 100 babini in dɛ n'i y'a d'a ma di cogo la wallahi o bi diya ye ka tɛmɛ ko a fa ye $1,000,000 ci a ma walima a kɔrɔkɛ ye $1,000,000 ci a ma o ye kanu sira ye i y'a ye k'a yira muso la kado in tɛ dɛ n bɛ k'a d'i ma ni dusukun min ye o don wa muso ka dugale y'a cɛ ye i n'a fɔ cɛ ka dugale y'a muso ye donc kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka sigiw la o ye manque de communication ye an ka to ka communiquer n'an musow ye an ka to ka baro kɛ n'o ye kana muso to a yɛrɛ ma ten o de b'a to sitana bɛ don muso caman na fo ka t'o bila ko dɔw la an bɛ tila k'o jalaki k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a kolokolobaga ye anw yɛrɛ de ye anw ma tan di an musow ma ka baro kɛ n'o ye cɛ dɔw bɛ yen hali n'o muso ko bɛ gɛrɛ o la o tɛ sɔn i ma bɔ n na a bɛ dɔw yɛrɛ kɔnɔ ko n'i ye baro kɛ ni muso fana ye ko a ɲa de bɛ don i la bamananw dɔw ka hakilila y'o ye dɛ ne ye bɔlɔ kelen de ye ni ne ye n turu n tɛ bɔ nin na o ye nkalon de ye i tɛ bɔlɔ kelen in dɛ sariya ye fɛn o fɛn fɔ an ye an k'an janto o la donc hakɛ tan min tun bɛ ka ɲɛfɔ ban o de filɛ nin ye sani an ka a tɔw développer. an bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo la voix de la religion mɔgɔ min b'an bolo bi o ye an ka imam Idrissa Dembele o de b'an bolo an n'a masala imam ɲininkali dɔ bɛ ne bolo n'a ma kɛ baasi ye. An bɛ Mali kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo la voix de la religion mɔgɔ min b'an bolo bi o ye an ka imam Idrissa Dembele o de b'an bolo an n'a masala imam ɲininkali dɔ bɛ ne bolo
an b'a ye ka caya silamɛ cɛw u bɛ muso ta 1 2 3 4 komi i y'a fɔ cogoya min na furu daminɛ ka di n'u ye 1 ta 2nan in u b'o fili kɔ u tun bɛ fɛn o fɛn kɛ n'a ye u tɛ segin k'o kɛ n'a ye tuguni donc est ce que o dagalen don silamɛya la ala k'an bɛn sababa ma sɔli ala rasuli ɲininkali diyara n ye toro kuma daminɛ na n y'o de fɔ hakɛ ninnu kalankun ye mun ye walasa i k'i ka kɛta dɔn hakɛ ɲɛfɔkun ye o de ye devoir ye mun ye i k'i ka kɛta dɔn i kan ka min kɛ i k'o dɔn sariya si m'a fɔ i ka musow ta k'o dada ɲɔgɔn kan k'o tɔɲɔ o de y'a to ala ye hakɛ di anw ma mais ala yɛrɛ ye jati ta 2 de la ala ko cɛw n'a bɛ furu kɛ a y'a diyaɲa musow furu k'a daminɛ 2 ka na 3 ka na 4 ko mais n'a y'a dɔn aw tɛ se ka tilen o ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ se ka laadiriya kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ a ye dan 1 ma i y'a faamu parce que munna min ka nin yɔrɔ fɔ cɛ dancogoya ani muso dancogoya kelenw tɛ cɛ filɛ ni fɛn tɛ cɛ bolo a bɛ girin a kan mais ni cɛ y'o fɛn min sɔrɔ ka ban o kanu dɔɔni bɛ bɔ cɛ la quoi i b'a ye plus cɛ bɛ ka gɛrɛ o muso la dɔɔni bɛ bɔ a kanu na cɛ yɔrɔ mais plus muso bɛ ka gɛrɛ cɛ la dɔ de bɛ fara i kanu kan yɔrɔ donc o bi cɛ yɛrɛ de dancogoya ye o ye munna sariya y'a fɔ ko ka muso kɛ 2 ye o ka ɲi muso yɛrɛ de ma o ka ɲi muso yɛrɛ de ma awɔ o ka ɲi muso ma kosɛbɛ cogo di tan voilà ni kuma in fɔ ka hikima k'a la dɔɔni munna n ko o ka ɲi muso ma i b'a ye adamadenya yɛrɛ la naturellement cɛ yɛrɛ ni muso 2 de ka kan hali ni nin yɔrɔ tɛ bɛn an balakaw ma munna n ko cɛ ni muso 2 ka kan cɛ mɔgɔ n ka kuma tɛna contexte la cɛw bɛ muso ta contexte minnu na n ka kuma tɛna o kan mais n ka kuma bɛ na jumɛn kan n'o ye sariya ta ye i b'a ye n'i bɛ fɛ kanu ka mɛn si la cɛ bɛɛ n'a ka kanu baara cogo de don cɛ bɛɛ n'a ka politique de don a ka du la mais i b'i ka du mara ni sariya ka politique de i kana don muso si gasi la i n'a fɔ ala ye laɲini kɛ i fɛ cogo min na ala ye anw dan ka muso da munna ala min ye anw dan o ala ko k'a daminɛ 2 la est ce que fɛn dɔ tɛ yan fɛn dɔ tɛ yan fɛn dɔ bɛ sɔrɔ yen fɛn dɔ bɛ yen o de bɛ ɲɛfɔ an ɲɛna voilà donc n'i y'a ye ala min ye anw dan ka cɛ dan ka muso dan mais o ala yɛrɛ de tilala k'a fɔ ko k'a daminɛ 2 la o b'a yira fɛn dɔ de bɛ yen fɛn bɛ yen dɛ ko in kɔlɔlɔba ye min yɛrɛ yɛrɛ ye dɛ ko in kɔlɔlɔba ye min ye i b'o dɔn wa n'ala ye si di aw ma n'aw commencera ka kɔrɔ ɲɔgɔn bolo kɔlɔlɔ bɛ na o yɔrɔ de la i m'a ye bi cɛkɔrɔba caman b'a kelen na duw kɔnɔ ladonbaga t'a la bolo barokɛ ɲɔgɔn t'a la gundofɔgɔ ɲɔgɔn t'a la cɛkɔrɔba caman bɛ ɛgiri ni pɛrɛn-pɛrɛn ni jama-jama in na foyi tɛ o i b'a sɔrɔ musokɔrɔba kɔrɔla ka dɛsɛ o y'a sɔrɔ ale bolo ma bɔ ji la ban tɔni b'ale la mais i b'a sɔrɔ tɔni ti tɔ foyi ti musokɔrɔba la cɛkɔrɔba mago bɛ ladonbaga la o waati cɛkɔrɔba mago bɛ barokɛ ɲɔgɔn na o waati a mago bɛ maa min bɛ a tɔgɔtɔ o waati mais i b'a sɔrɔ tantidenw bolo tantidenkɛw bolo donc cɛkɔrɔba bɛ sigi n'o dusukasi ye a bɛ sigi n'o ɛgiri ye fo ka taa se a ka saya ma i b'a sɔrɔ o degun o bɛ cɛkɔrɔba caman kan bi an ka duw kɔnɔ i y'a ye donc o de y'a kɛ sariya ko k'a kɛ 2 ye n'a kɛra 2 ye ni fɔlɔ kɔrɔla ka dɛsɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ 2nan in tɔni b'o la o bɛ se k'i tɔ tɔgɔtɔ walima a kɔlɔlɔ 2nan ye yɔrɔ jumɛn ye
ni dana muso kelen ma n'Ala ye si di ni i denw sɔrɔ denw kɔrɔbaya la ni ba nana fatu i b'a ye denw b'o imposer denw ti sɔn i ka muso wɛrɛ furu bilen denw b'o imposer bon o deguba a bi cɛw dala bi o deguba a bi cɛkɔrɔba da caman de dala i ma ye cɛkɔrɔba caman kɛra kulonkɛla ye kɛnɛma munna parce que i b'a sɔrɔ ni cɛ ka kɛnɛ normali cɛ san 90 o b'a sɔrɔ a ka besoin o ma tigɛ a la kuma n'a fɔ cogo ma dala n'a bɛ faamu voilà donc n'i y'a ye sariya ko cɛ ka muso ta 2 a kɔlɔlɔ ye nin yɔrɔ ninnu ye quoi voilà n'o tɛ caman bɛ contexte minnu fɔ a la n tɛ ka kuma olu kan mais sariya ye contexte min fɔ min bɛ kɛ kɔlɔlɔba yɛrɛ ye n'Ala ye sini kɛnɛya di o bɛ kɛ nin de ye bon musow man kan o baw ma musow man kan o baw ma parce que exemple ni su kora sisan e ni cɛ bɛ don ka da so kɔnɔ ko puwa k'an bɔ so la puwa kelen n'a ka arajo bɛ don so kɔnɔ ɲɛnajɛbaga foyi t'a la den foyi t'a bolo min bɛna baro kɛ n'a ye tu sais den ka kanu jɔyɔrɔ bɛ yen muso fana ka kanu jɔyɔrɔ ni den ta tɛ kelen o de y'a to sariya y'a fɔ an ye ko an ka muso ta 2 k'a ta 3 k'a ta 4 sariya ye nin kɔlɔlɔ ninnu de éviter n'Ala ye si di aw ma aw ka sigi la ni si sɔrɔla degun mun bɛ na sariya ye o de ye ka sɔrɔ ka o ɲɛsigi mais muso caman bɛ yen olu ma ni degun ninnu ye karamɔgɔ kuma faamuna mais problème ye min ye degun yɛrɛ tɛ tuguni i bɛ taa sɔrɔ cɛw yɛrɛ de tɛ se jɔyɔrɔ ko la parce que n'i ye muso furu kelen 2 a bɛɛ bɛ an balakaw de nisɔndiya o parce que dɔ bɛ dusukasi bɛ dɔ bara nisɔndiya bɛ dɔ bara parce que i bɛna muso dɔ de furu ka bɔ muso gɛnna la mais i bɛ taa sɔrɔ cɛ yɛrɛ a tɛ se ninnu kɔrɔ mais a b'a ɲɛda tugu ka don a la bon sisan se fɔlɔ ye min ye ban mɔgɔ caman bɛ se fɔlɔ kɛ min ye an bɛ se fɔlɔ kɛ matériel de o tɛ yan ni an ɲininka bi ko cɛ tɛ se muso kɔrɔ walima ni muso yɛrɛ nan'i ma n cɛ tɛ se n kɔrɔ e k'a ɲininka ko se fɔlɔ ye jumɛn ye se fɔlɔ ye ka kɛnɛya de ye ban sariya b'o de lajɛ kɛnɛya min bɛ e la est ce que e ka kɛnɛya bɛ se ka nin muso 2 servir kosɛbɛ wa sariya mago b'o fɔlɔ de la ban parce que furu kun y'o de ye dumuni tɛ foyi tɛ min don kɛnɛya min bɛ e la e ka kɛnɛya bɛ se ka ninnu 2 servir ka ɲɛ i n'a fɔ o mago b'a la cogo min na wa karamɔgɔ ni kɔngɔ bɛ muso la awɔ non min nalen o walahi n'i ka kɛnɛ o yɔrɔ la i ni muso bɛ si aw bɛ kalo kɛ kɔngɔ na a tɛ taa walahi a b'a koron wa a b'a cɛsiri k'i dɛmɛ mais n'o yɔrɔ de man ɲi sa hali n'i y'a bila étage 110 a bɛ jigin ka bɔ yen donc o de y'a kɛ sariya ye se fɔlɔ kɛ i ka kɛnɛya ye se 2nan ye jumɛn ye est ce que hakili min bɛ e la hakili bɛ se ka nin muso 2 mara wa o ye se 2nan de ye est ce que hakili min bɛ e la e hakili bɛ se ka ninnu 2 mara k'o fara ɲɔgɔn kan wa i ka faamu sera a ma wa a kodɔn b'i la wa i labɛnnen don a kama wa est ce que e yɛrɛ ye cɛ jɔlen ye mais cɛ caman de jɔlen tɛ o de ye nin problème lase musow ma cɛw de jɔlen tɛ kana i bɛ cɛ caman ye kɛnɛ ma bonya ni jɛnya ni pari tɛ koyi f'i ka kɛ cɛ jɔlen de ye mais bi cɛw de jɔlen tɛ parce que munna ko cɛw jɔlen tɛ cɛ ka se ka muso minɛ dusukun ni hakili la o cɛw de dɔgɔyara bi ka se k'i muso minɛ a dusukun na ka se k'i muso minɛ a hakili la ni cɛw cɛ sera ka muso sɔrɔ o la c'est fini i bɛ muso 4 ta foyi ti bɔ i b'o bɛɛ mara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ti kɛ mankan ti kɛ ɲɛnkunu ti tigɛ parce que i b'o bɛɛ minɛ kelen i bɛ bɛɛ ka dan bonya i bɛ bɛɛ ka hakɛ d'a ma i bɛ bɛɛ minɛ a minɛ cogo la ɲɛnamaya la ni ko an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ wolola yɔrɔ dɔw de la ka mɔ yɔrɔ dɔw la ka na o i b'a sɔrɔ jogo dɔ b'an bɛɛ la o donc fo cɛ de ka se ka muso bɛɛ mara n'a jogo ye ka se ka muso bɛɛ mara n'a ka comportement ye ka se ka muso bɛɛ mara n'a ka lahala ye wallahi ni cɛ kɛra ni qualité ye muso 4 tɛ dɛ
hali min t'o ye i bɔ a mara ala k'an bɛ sababa an bɛ Mali kunnafoni TV filɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan an ka foli bɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye an ka foli bɛ an ka imamuw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka foli bɛ Mali kunnafoni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen imam kuma faamuna donc an bɛ kuma dɔw mɛn dugu kɔnɔ ni mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔw bɛ nkalon tigɛ ko ka furu ɲɛ mais est-ce que an ka diinɛw na est-ce que o yamaruyalen don ka nkalon tigɛ ka furu ɲɛ alhamdulilahi rabbil alamin ɲininkali ninnu ka ɲi kosɛbɛ i b'a dɔn silamɛ yɛrɛ nkalontigɛ ye silamɛ ma haramu de n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na n ko silamɛ ka fɛn bɛɛ bɛ ta alakira de la sallallahu alaihi wasallam silamɛ ka fɛn bɛɛ de bɛ ta alakira la hali alakira n'a musow dacogo alakira n'a musow minɛ cogo kira y'a musow minɛ cogo min na dɛ silamɛ cɛ bɛɛ de kan k'o ɲini k'o dɔn ni k'o ladegi i seko damayira la nkalontigɛ ye haramu ye diinɛ kɔnɔ an ka maakɔrɔw b'a fɔ mais kuma dɔ bɛ yen maakɔrɔ kuma don ani kuranna kuma don olu tɛ kelen ye a faamuna kɛ n'o tɛ alakira ko an ma kisi ni nɛɛma b'a ye a ko wakulil haqa walaw ala nafsika tiɲɛ fɔ hali n'a bɛ boli yɛrɛbakun de kan kana nkalon tigɛ nkalon tigɛ ti bɛɛ cɛ caman fana min b'a to musow bɛ tigɛ cɛ caman na o ye nkalon yɔrɔ de ye parce que furu tɛ se ka don nkalon kan ni furu donna nkalon kan dɔrɔn a man ɲi furu tɛ se ka don nkalon kan quoi parce que n'i ye furu don nkalon kan dɔrɔn tagalen ɲɛfɛ muso bɛna bɔ a kalama e bɛ lahala dɔ la aw fɛ yen ka muso to a faso la muso tɛ bɔ o lahala bɛɛ kalama mais ni muso nana i ka so kɔnɔ don o don a bɛna bɔ o lahala bɛɛ kalama donc se min t'i ye n'i y'i yɛrɛ bila o la i b'a ye o de bɛ ko caman tiɲɛ ɲɛfɛ furu caman bɛ yen n'i y'a ye a bɛ ka tiɲɛ cɛw de bɛ ka don musow kan o tɛ min ye o bɛ ka taa o yɛrɛ de kɛ o ye ne y'a yira muso la depuis a ma don i kan e y'a yira ko e ye babani de ye est-ce que y'a faamu ko e ye milliardaire de ye muso nana don e kan muso nana sɔrɔ papa ka t'e kun sariya la i y'a janfa o i y'a janfa dɛ n'a bɛ se k'a muɲu k'a sigi n'a bɛ se ka o décision b'a yɛrɛ de bolo ala kira de ko an ma silamɛ t'a silamɛ ɲɔgɔn janfa pourquoi e bɛ taa i muso i silamɛ ɲɔgɔn den e bɛ t'o furu nkalon kan ka na cogo di o kɔrɔ b'a yira i y'i muso janfa i y'i fa janfa i y'i ba janfa i y'i kabila janfa donc ni muso de y'a dɔn sisan sabali min b'ale la ale kɔni tigɛr'i la mais n'a sera ka sabali ka to i ka furu la sariya b'a fɔ a ye ko ɲuman kɛ mais n'a fana ma se ka sabali a ka décision b'a bolo awɔ sariya b'a bila a b'a ka décision ta sariya tɛ ben maa si kan bon bi furu caman kuma min bɛ fɔ ko ka nkalon tigɛ ka furu dilan tiɲɛ na ne kɔni ma a nkalon dɔ ye ba ko min ye furu dilan ba ne m'a ye dɛ n m'a kuma mɛn mais ne m'a ye ban ko nkalon ye furu dilan n t'a dɔn nkalon in bɛ furu dilan yɔrɔ min na fo n'o y'o yɔrɔ fɔ an ye ala k'an bɛn sababa ma. Amina. An bɛ Mali kunnafoni TV filɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɔra k'an ka imam ka kuma lamɛn ko aw bɛ kuma minnu fɔ dugu kɔnɔ ani bɔlɔn kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ ka furu dilan ko nkalon tɛ furu dilan dɛ furu ye danaya de furu bɛ daminɛ tiɲɛ kan a bɛ laban tiɲɛ kan kosɛbɛ silamɛya la nkalon tigɛ tɛ yen ni cɛ ye min ye a y'o ye ni muso ye min ye a y'o ye ni cɛ o cɛ den bangebaga o bangebaga mana a den nɛgɛ ka don o furu modèle la i ye kɔlɔlɔ s'i den ma donc furu fana tɛ kɛ ka sɔrɔ furu ma ja fa ni ba ni den ye kosɛbɛ olu de bɛ furu imam n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la miniti damadamani voilà ka furu kisa dɔɔni fɔ an ɲɛna kosɛbɛ muso ka yɔrɔ la voilà parce que cɛ caman bangebaga caman bɛ yen u bɛ musow diyagoya k'a di cɛw ma n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la miniti damadamani k'o walawala an ye inchallah ala k'an bɛn sababa ma n yɛrɛ kun mago bɛ nin yɔrɔ la kosɛbɛ furu la diyagoya furu tɛ yen diyagoya furu tɛ yen diyagoya furu silamɛya sariya ma sɔn a ma bi a ma sɔn a ma sini
mais i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko npogotigini san 15 walima san 16 fɔlɔ muso fɔlɔ maaw kun hakili bɛ yɔrɔ min na ani bi den ka faamu bɛ yɔrɔ min na kelenw tɛ a bɛ fɔ ko den san 15 walima san 16 k'a t'a ka hɛrɛ dɔn donc ko mansaw de b'a ka hɛrɛ dɔn ko mansaw k'i den ka hɛrɛ ɲini k'a bila a ka hɛrɛ la mais mansaw bɛ ka denw don bi olu yɛrɛ ka intérêt de kama hali ni denmuso ka intérêt t'a la n'i y'a kɛ i den na i y'a janfa bi i y'a janfa sini wa diinɛ tɛ sariya tɛ muso bɛ taa sigi min na a bɛ taa n'a ka diya ye don ni mɔgɔ taara ni fɛn o fɛn kanu ye i tɛ gɛlɛya sɔrɔ o la mais n'i ma taa ni fɛn o fɛn kanu ye walahi o ka sanu ye i ka zira de ye o de y'a kɛ kuranɛ yɛrɛ ko an ma n'a bɛ furu kɛ a y'a kɛ a ni ka musow ye a y'a kɛ a diyaɲa musow ye wa n'a b'aw denw fana di a y'o di o diyaɲa cɛw ma o la n'o kɛra gɛlɛya min bɛ sigi in na o bɛ se ka supporter ni kanu in ye i y'a faamu kɛ parce que gɛlɛya in foyi tɛ se gɛlɛya la ni kanu tɛ kanu de bɛ se gɛlɛya la i y'a faamu n'i ye baara kanu gɛlɛya min bɛ baara la i t'o ye bilen parce que baara kanu b'i la wa ni muso y'i kanu fiɲɛtɔ don a t'i ka gɛlɛya dɔn a t'i ka jogojugu dɔn hali n'i ye zon ye ni muso y'i kanu a t'i ka jogojugu foyi dɔn fo waati min na ni kanu banna donc o de y'a kɛ sariya ko kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ an ye mansa ɲuman si silamɛ ɲuman si tɛ sɔn ka i denmuso don furu la ka sɔrɔ furu min man d'a ye faamuna i y'a janfa i y'a janfa voilà kuranɛ ye min fɔ an ye n'an k'an ye silamɛw kɔni ye an ka diyaɲa furuw de kɛ wa o de bɛ laban ni mɔgɔ donna diyaɲa furu la o de bɛ laban mais k'a fɔ ko nin ye e yɛrɛ ka intérêt ye k'i den jagoya la non n ko n'i bɛna den di cɛ ma i b'a sigi ka hakilila de ɲini karisa ne tun bɛ fɛ k'i di karisalakaw ka karisa ma i hakilila ye juma y'a la a b'a ka avis fɔ ye i bɛ tila ka temps d'a ma a ka taa miiri ka ɲɛ walasa a kana se ka jaabi dɔ d'i ma o de y'a kɛ a fɔra ni mɔgɔ nana muso ɲini ka na layidu dɔw ma tugosi woro o t'a yira k'a fɔ ko muso dir'i ma dɛ tugosi woro t'a yira k'a fɔ muso dir'i ma i taara ɲinini de la a bɛ se ka d'i ma i n'a fɔ a tɛ se ka d'i ma donc faw de bɛna muso sigi k'a hakilila ɲini mais k'a fɔ ko ne de ye bɔlɔ kelen ni ne ko n ka du kɔnɔ min don sariya ma sɔn o ma sariya ko muso ni denmuso balukuyara ka se san 15 san 16 ma ko mansa bɛɛ i k'a kɛ i ka conseiller principal ye i k'a kɛ i terimuso ye i k'a kɛ i ka barokɛɲɔgɔn ye kana foyi kɛ banidenya la n'i ma hakilila ɲini o n'i bɛ fɛ k'i den hakilila dɔn ko mansa kana foyi kɛ n'i ma den hakilila ɲini o la ni e yɛrɛ y'i den bonya i tora k'i ka kumaw sara den na den fana bɛna to k'a ka kumaw sara i la o la n'o kɛra i b'i den hakilila sɔrɔ i b'a kunkilenna sɔrɔ mais n'i y'a ye bi mansa t'a den kunkilenna dɔn parce que fo terimusow de bɛ wele k'o ɲininka mansaw de fana y'o jɔyɔrɔ bila nin yɔrɔ la n'o tɛ n'i denmuso kɔrɔbayara i b'a gɛrɛ i la don i bɛ to ka hakilila ɲini i bɛ to k'i hakililaw sara a la n'i fɔlɔla k'i hakilila fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye k'a bonya ka to k'i hakilila fɔ a ye a yɛrɛ de bɛna fɔ tiɲɛ na ne ba ye ne bonya dɛ n'i ye nin bonya dɔrɔn i bɛ nin sɔrɔ hali nin yɔrɔ kelen in ni fili bɛ cɛw la a filiba de bɛ cɛ caman na i b'a sɔrɔ cɛ min n'a bɛna baara kɛ a ka du kɔnɔ walima a bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ k'a b'a muso sigi k'a hakilila ɲini a ka dɔgɔ ka sɔrɔ cɛ yɛrɛ fana kan ka a muso sigi ka na baara foyi kɛ i ka du kɔnɔ i ka décision i y'a ta ko ye mais a bonya a fɔ karisa ne tun bɛ fɛ ka nin kɛ e yɛrɛ hakilila y'a la mun ye a fana b'a ta fɔ i ye o la i muso bɛna fɔ ko i cɛ y'a bonya a bɛ dɔ fara aw ka kanu kan a b'aw ka diyaɲa kɔrɔkɔrɔ la wa a b'aw ka sigi mɛn sin na mais cɛw fana dɛsɛra nin yɔrɔ la ne ta ye n ka du ye min ye n diya n m'o de kɛ ne ta ye nin ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye dɛ ayi o tɛ tiɲɛ ye donc sariya ye fɛn min fɔ an ye o de ye sɔnnɔgɔya ye o de ye magaya ye o de ye ɲɔgɔn bonya ye o de bɛ furu mɛn si la cɛ ka muso bonya muso fana ka cɛ bonya ni k'a gasi sigi n'aw fila bɛɛ ye ɲɔgɔn bonya aw fila bɛɛ ka ɲɔgɔn ka hakilila dɔn i b'a ye sigi bɛ mɛn si la ni mansaw fana ye denw bonya
ka denw gasi sigi ka denw hakilila ɲini denw fana bi masaw boɲɛ ka masaw gasi sigi ni k'o hakilila ɲini ni k'o kun kilenna dɔn ala k'an bɛɛ sababa ma karamɔgɔ kumakan minnu b'i bolo pour que émission sera kuncɛyɔrɔ ma folikan min b'i bolo ka di an lajɛbagaw ma alhamdulilayi an bɛ kuma fɔlɔ an yɛrɛ karamɔgɔw la an bɛ mali karamɔgɔ bɛɛ fɔ haut conseil président tɔgɔ la n'o ye a seyidi usumani sherif madani hayidara an b'a fɔ a n'a ka denbaya ko ala ka sijan ni kɛnɛya di an n'o ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ seko lasana kane an b'a fɔ yan fo segu ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman di an n'a ma o kɔfɛ an bɛ mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an mansaw fo ni k'o waleɲuman dɔn ni k'o barika da an ka diɲɛlatigɛ sababu ye olu de ye donc an b'o fo ni kɛnɛ kan k'o barika da o tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ fana bɛ n furumusow fo k'o waleɲuman dɔn ni k'o barika da ko ala k'o bolo mɛn guwa la ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'o ma o tɛmɛnen kɔfɛ ne bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo k'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka aw yɛrɛ fana fo aw ka studio kɔnɔ yan n'o ye kunnafoni tv ala ka barika don studio in na ala ka kan bɛɛ ni cɛ bɛɛ ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ garijɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ala ka an bɛɛ lajɛlen ala k'an wasa gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a ban an ka jamana ala k'a kolo suma an ka jamana ala k'a kolo suma ka président n'a ka gouvernement an b'o bɛɛ lajɛlen fo aw ka studio tɔgɔ la sɔli ala rasuli an bɛ mali kunnafoni tv filɛbagaw bɛɛ fo mali kɔnɔ mali kɔkan a ka émission min tun bɛ ka fɔ sisan o y'a ka la voix de la religion an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye semaine wɛrɛ ni ala sɔnna a ma inshallah ala ka semaine wɛrɛ yira an na